Anka Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw aw ni ɲankuma ni ye aw ka bi dɔgɔkun don kibaru di wagati selen bi min b'a daminɛ lundi juin kalo tile 22 la ka taa bila dimanche don juin kalo tile 28 na farafin kalo tile fɔlɔ ka taa bila kari don farafin kalo tile 7 la dolo jate la ka daminɛ samiya kalo fɔlɔ tile 2 ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 8 na o dɔgɔkun kibaruya de bɛna di aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite samiya dolo ni o ka wagati ni o de selen o yɛrɛ dolo in o de ye luni ye ni arabu b'a wele ko gamariw ni anw yɛrɛ b'a wele ko kalo an bi cancer mɔgɔw ka wagati de kɔnɔ ni wagati na o b'a a laban juin kalo tile 20 an bɛ ni kunnafoni ninnu di aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite mɔgɔninfin tɔgɔla kibaruya sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so beliyew ko farifagaw ani sumaya walew o de bɛna don aw ka dagan kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw mana lajɛ k'aw b'a kolo gɛlɛya cogo o cogo ko ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka aw ka laɲiniw sabati ko bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye dɔɔni farifagaw fo ka taa se fariganw ma o bɛna kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka dagan na ni dɔgɔkun kɔnɔna na garisigɛ fanga ka dɔgɔ donta fanga ka dɔgɔ ka taa bila semaine dɔgɔkun camancɛ wagatiw la aw bɛ se ka aw jigi da garisigɛ dɔw kan garisigɛ minnu ni aw kun y'a laɲini don tɛmɛnenw na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala a dama ka so toro ko wulikajɔ ani kunkɔrɔta olu bolodalen don aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw yɛrɛ ka dusu ani aw ka wulikajɔ o bɛna kɛ sababu ye dɔgɔkun laban yɔrɔ la aw bɛ garisigɛ minnu nɔfɛ ka se ka o garisigɛw olu bɛ se ka waleya cogoya min na fo aw ka tagama kɛ aw wulikajɔ kɛ aw tagama bere ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka sɔrɔ basigilenw sɔrɔ ani yɔrɔ janfɛ kibaru ni dɔgɔkun in ni aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux fiɲɛ ka kalan kamasɔrɔ lagosi o de talen don ka aw sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ wuli ko aw bɛna fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ i bɛna ye lagosi bɛ kɛ sababu ye ka se ka olu bali nka aw ko ka di mɔgɔw ye a kɛrɛfɛ mɔgɔw minnu bɛ tali kɛ a furuɲɔgɔnw kan sokɔnɔna na denmisɛnninw aw ko ka di olu ye ni ye aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka taa bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko wasa ani jidi bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na farifagaw olu tun bɛ aw kan nka ni dɔgɔkun in kɔnɔ basigi bɛ aw ye kibaruya siraw fɛ masaya siraw sinsinnen don ni dɔgɔkun in kɔnɔ wulikajɔ caman bɛ yen nɔ ni aw y'a sabati wali k'a latigɛ aw bɛ se k'a sɔrɔ k'a sɔrɔ olu ma kɛ ni gɛlɛya ye kunnafoni sira jɛlen don yɔrɔ janfɛ kibaru ni aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka taa bila août kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala
Ibrahima ka so Lyon ko lagosi bi aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ garisɛgɛ bɔta o ka dɔgɔ nga ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la ko ala deliw barikalen don aw fɛ ni wagati in jagoyala ko k'aw ko olu bila ni dɔgɔkun in kɔnɔ ka aw ka aw wakilu kɛ aw yɛrɛ hakilina ko ye ani gɛlɛya o gɛlɛya bi aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ ka aw bɛ se ka ala deliw fara aw boloda la aw ka sarakaw ani aw ka ala deliw k'olu barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛna aw sira labɔ ka se ka na u kungo fɔ aw ye ni aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ut kalo tile 22 la ka taa bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isa ka so vierge ko aw hakilina ko caman bi sabati ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔw sigasɛgɛna kun bɛ aw la don tɛmɛnenw na ko dɔw la ani baara daminɛ dɔw la ko nin ye o wagatiw ye ko aw bɛ se ka sigasɛgɛnaw bila ka se ka baara ta ni dusu ye ani teliyaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ani kunkɔrɔta lase aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban na aw bɛ se ka hakili da garisɛgɛw kan garisɛgɛ minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan fɛ ani jigila garisɛgɛw ni dɔgɔkun in ye aw ka dɔgɔkun ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka taa bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la umaru ka so balansiw ko aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛna wuli ka se aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ feere kɛ sigini yɔrɔ kelen ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko aw bɛ se ka na tare caman fɔ kamasɔrɔ jama kundalen don aw kan bɔta o fanga ka dɔgɔ ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati la ko aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛw kan minnu bɛ sɔrɔ jama bolo ni ye aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka taa bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion kawla kalo filanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ayuba ka so scorpion ko aw ka farati ka yala aw kelen walima ni dɔgɔkun in kɔnɔ faratima yɔrɔw ko aw ka kɔlɔsi olu la kamasɔrɔ juguya talen don ka aw sɛgɛrɛ sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi ani sumaya don aw ka wulikajɔw la aw ka kɔlɔsi sufɛla la ni dɔgɔkun in kɔnɔ gɛrɛgɛrɛ ko caman ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na sɔrɔ minnu na aw jigi dalen don a kan aw bɛ se ka a jigi da kan ka bɛn dɔgɔkun daminɛ wagati ma n'o tɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ fiɲɛ ka kalan ni ye aw ka dɔgɔkun don kibaru ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka taa bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire kawla kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la alaw tala ka so siraso denw sagittaire ko aw ka hakilina ko caman bɛ se ka waleya ni dɔgɔkun in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ dugutagaw kɛ ka minɛn ta ka bɔ dugu dɔ la ka na n'a ye dugu dɔ la walima ka minɛn ta ka yala ni a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ o kɛ ninnu na olu ka waleyaw caman bɛ se ka sira sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na baara kura bolo dalen don mɔgɔ minnu fana bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sagittaire mɔgɔw la ko sumaya bɛ se ka don o la ni olu bɛ se ka o bila ka wagati wɛrɛ kɔnɔ sumaya bɛ se ka don o baara kuraw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a feerekɛlaw minnu bɛ yala ani minnu bɛ minɛnw ta ka yala yala n'a ye walima ka don n'a ye walima ka bɔ n'a ye
olu bɛ se ka wasa sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔ. Ni aw ka dɔgɔkun don kibaru ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka taa bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so. Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko don tɛmɛnenw na aw ye basigi mun kɛ aw tagama bere n'o kɛla sababu ye ka se ka muruti lase muruti min kun bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka basigi o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkɔrɔta di aw ma sira caman fɛ. Juguyaw lagosilen don ka ɲɛsin aw ma. Kunkɔrɔta bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ. Kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na kumasulu kun bɛ aw la. Nga ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw bɛna se ka wasaw ani yɛlɛdaw caman sɔrɔ ka sababu kɛ don tɛmɛnenw na a ye mun kɛ ka tɛmɛ. Ni ye aw ka dɔgɔkun ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka taa bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau fo nɛnɛ kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so. Verseau jigitugu kumaw ani kibaruya dumanw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ. Garisigɛ sira fɛ donta fanga ka dɔgɔ. Ko aw bɛ se ka wulikajɔ mun na garisigɛ nɔfɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ olu sabatili ka gɛlɛn. Aw bɛ se ka a ka waleyaw labaara ni dɔgɔkun in kɔnɔ. Nga a jaabi a bɛ se ka bɔ dɔgɔkun nataw kɔnɔna na. Nga o kɔrɔ t'a yira aw k'aw bolo jigi kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Ni aw ka dɔgɔkun don kibaru ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhun ka so. Poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko aw ka jigiya siraw sinsinnen don. Ni dɔgɔkun in kɔnɔ don tɛmɛnenw na aw ye labɛn minnu kɛ garisigɛ kama ko o laɲini ninnu caman bɛ se ka sabati ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nga farifaga de bɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko fɔ aw ka farifaga bila ka se ka wuli ka jɔ ka taama garisigɛ nɔfɛ. O bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun camancɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban na aw bɛ se ka taarɛ fɔ garisigɛ ko ta fanfɛla la. Ni ye aw ka dɔgɔkun don kibaru ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lamɛnbaga cɛ a n'a muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ni ye aw ka dɔgɔkun don kibaru de kun dilen aw ma min labɛnna aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite. Ni kunnafoni ninnu an b'a lase aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ cogo min na don kibaru kɔnɔ. An b'a fo la sa Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na. Ala ka dɔgɔkun hɛrɛ di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw ni ce.